E b'a dɔn kun jumɛn na a bɛ fɔ mobili ma ko katikati ya? Nin video in na bɛ fo ka taa se a laban na i bɛna dɔn kun jumɛn na a bɛ fɔ. Mɔgɔw b'a ko katikati, dɔw b'a fɔ ko 4x4 ou bien dɔw b'a fɔ ko tout terrain. O ye mobiliw ye généralement mobili minnu sen ka jan mais a bɛ se ka ye mobili dɔw yɔrɔ la mun ni olu tɛ kelen ye. Katikati a kɔrɔ de ko les 4 roues motrices. O kɔrɔ de ko mobili sen 4 bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ n'o y'a sɔrɔ mobili don. Ka d'a kan katikati bɛ se ka ye fɛn wɛrɛw la mun ni mobili tɛ kelen ye. A bɛ se ka ye char la, a bɛ se ka ye camion na, et puis a bɛ se ka ye moto sen 4 fana na. O katikati in o ye système de transmission de ye. Système de transmission kɔrɔ moteur fanga bɛna senw na cogoya min na. Moteur bɛ ka munumunu min kɛ o munumunu bɛ bɔ moteur la ka se mobili sen ma cogoya min na o de ye système de transmission ye. Donc système de transmission saba de bɛ yen. A fɔlɔ ye mun ye a bɛ f'o ma ko attraction avant. Généralement i bɛ taa sɔrɔ ale moteur a mobili moteur bɛ ɲɛfɛ et puis ɲɛfɛ sen fila de bɛ baara kɛ. Généralement a bolimafɛn ninnu na i b'a ye n'u patiner na i b'a ye ɲɛfɛ sen de bɛ patiner kɔfɛ sen tɛ patiner donc o b'a yira k'a fɔ ko ɲɛfɛ sen de b'a la ka mobili sama ka taga. A filanan o de ye propulsion arrière ye. Propulsion arrière de ye mobili kɔfɛla de bɛ mobili digi ka taa. Donc kuma caman na i bɛ taga sɔrɔ moteur de bɛ ɲɛfɛ mais arbre de transmission de bɛ tugu moteur la. En fait n'a fɔra ko ka tugu moteur la ko o sira kan moteur kɔfɛ boîte de bɛ yen. Donc o boîte kɔfɛ sisan arbre de transmission bɛ tugu ale la ka taga bila pont na. Donc o de bɛ mobili kɔfɛla digi. Donc i b'a ye n'a o mobili nasɔn fana ko k'olu bɛ patiner i b'a ye kɔfɛ sen de bɛ patiner mais ɲɛfɛ sen tɛ patiner. Donc maintenant a sabanan de ye mun ye sisan o de ye mobili mun ni a sen 4 bɛɛ bɛ baara kɛ a bɛ fɔ o de ma ko 4 roues motrices. Donc o katikati in fana cogoya ka ca parce que a dɔw bɛ c'est automatique mais a dɔw bɛ yen nɔ mobili bolibaga yɛrɛ de b'a enclencher. Donc maintenant o 4 roues motrices in a bɛ fɔ o de ma ko 4x4. Mobili dɔw moteur bɛ kɔfɛ n b'a dɔn o man ca kosɛbɛ donc a bɛ se ka kɛ mɔgɔ caman tɛ o kalama mais mɔgɔ bɛ mun t'a dɔn kosɛbɛ o ye car de ye. A b'a ye car caman bɛ yen nɔ o moteur bɛ kɔfɛ mais hali car kɔfɛ mobiliw bɛ yen nɔ minnu moteur bɛ kɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ o man ca. Video nataw la moteur fanga bɛ bɔ tɛmɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn fɛ fo ka na se mobili senw ma an bɛna olu fɔ aw ɲɛna video nataw la. Mais yan'an bɛ s'o ma question kelen bɛ yen nɔ o de ye yalima aw b'a dɔn kun jumɛn na a bɛ fɔ mobili ma ko V8 wa? Mais n dalen b'a la mɔgɔ minnu ye n ka video tɛmɛnen lajɛ olu caman bɛna se ka question in jaabi. Voilà an minnu bɛ ka video lajɛ k'a aimer an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn.